A saraka. N'i tɛna se k'a saraka, ba ma kana tunu i bolo, a kana ɲagamu wari wɛrɛ la ka taa fana, ale dɔrɔn don. Mɛ o bɛɛ kɔfɛ, saraka min ka di e yɛrɛ, n'i ala dara kɛra ni dugu kɛra, i b'o saraka. Ŋɔmi ka ɲi, nɔnɔ kɛnɛ ka ɲi. Ŋɔmi fana ni nɔnɔ fana fara ni ɲɔgɔn kan ka sukaro kɛ k'a labɔ, o fana ka ɲi. Takula ka ɲi. Mɛ min mana diya e yɛrɛ ye sa, i b'o de saraka. Alors i bɛna nafila kɛ cogo jumɛn? A nafila ye jɔko 10 de ye. Fatiha siɲɛ 10, kulɔlaw siɲɛ 10. Fatiha siɲɛ 20, kulɔlaw siɲɛ 20. Fatiha siɲɛ 30, kulɔlaw siɲɛ 30. Fatiha siɲɛ 40, kulɔlaw siɲɛ 40. Fatiha siɲɛ 50, suratul ikhlas siɲɛ 50. Fatiha siɲɛ 60, suratul ikhlas n'o ye kulɔlaw ye siɲɛ 60. Fatiha siɲɛ 70, ikhlas siɲɛ 70. Kazalika fo siɲɛ 10 10, siɲɛ 10. Nafila ni jɔko 10, salamu 5, jɔko fila fila bɛɛ i bɛ salamu bila. Mɛ i tɛ sigi ala dari kɛ, i tɛ wuli kɛ, i tɛ foyi fɔ. I bɛ wuli k'a daminɛ f'a ka taa jɔko 10 dafa. Jɔko 10 nin bɛ taa bɛn fatiha siɲɛ 100, kulɔlaw siɲɛ 100. Mɛ a bɛ monter de, i k'a ye kɛ. Donc n'i ye salam bila, i bɛ sɔli kɛ siɲɛ 100, ka istighfar kɛ fɔlɔ ban siɲɛ 100, ka sɔli kɛ siɲɛ 100, ka sɔrɔ ka nin baara nin kɛ i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na. Allahu akbar, Allahu akbar. Nafila banna. Baara nin kɛ nin cogo bɛɛ le ye nin ye ten. I sigini sisan, i bɛna suratul ikhlas nin kalan siɲɛ 70, ka fatiha kalan siɲɛ 1 k'a datugu. A ye taa maalun filɛ, a ye taa maalun filɛ, hindi bɛ bɛn joli lo ma? Parce que n'i fa n'i nana ikhlas nin kalan siɲɛ 70, ka fatiha kalan siɲɛ 1 k'a dafa, a bɛ kɛ komi i ye 71 de wurudi. A ye taa fa, a ye taa maalun, maalun hindi filɛ, maalu maalan tɛ dɛ, maalu wari, o ni maalan fana tɛ kelen dɛ. Lan alif b'ale la, a b'a sama, a bɛ kɛ 72, o tɛ. Maalu wari, lamim ni ale ye 30 ye, mim ni ale ye 40, o ye 70 ye. Alif min bɛ mim ni sama, a bɛ kɛ 71. Donc fatiha o ye siɲɛ 1 pewu, kulɔlaw ye siɲɛ 70. Ŋaniya yira ala la i ka wuli ka tɛmɛ. Ni min bɔra a kɔfɛ, o ye ala ka ko dilanni ye. Mɛ digɛ fana ka ɲi a saraka la. Digɛ nɔnɔ kɛnɛ, o b'a ni basi fin k'a ɲagami ɲɔgɔn na, an b'a fɔ a ma ko digɛ. Ɔhɔn, digɛ fana ka ɲi a ma kosɛbɛ, o ka teli. A ye nin nafila nin kɛ, a ye bɔ ka nkalon tiɲɛtigiya. Aw bɛ nin sɔrɔ gurupu sanfɛ yan nɔ, k'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban. Fili t'a kɔnɔ koyi. A ye e min banna k'a kɛ, e de filila. Maa ti mankan fɛ. Wagati min na n'a b'a baara, a b'a janto mankan bɛ yɔrɔ minnu na, a b'a to ni mɔgɔw sen sumana, a b'a nafila kɛ ten. A kɛ ko kelen bɛ mako dilan, mɛ e min y'a kɛ siɲɛ 3 kalo bɛɛ kɔnɔ, i b'a kɛ siɲɛ 3, e bɛna mun nafa de sɔrɔ? A k'o jateminɛ aw yɛrɛ ye. Bon, ne maître Badara, ne ka kumaw man ca, ne b'a fɔ a ma aw ni ce. Mais ce qui est sûr, n bɛ voyage la. Minnu ye siko ɲininkaliw kɛ, k'u kana pressé, minnu ka siko jaabi d'u ma. Voilà, Yusuf kona, Yusuf, Yusuf Kone, o n'a ɲɔgɔnna caman, ko n bɛ siko, n bɛna siko ninnu lamɛn. Yani n bɛ déplacement na, yani n bɛ déplacement na. Aw ni ce, aw salamu aleykum.